ale ni Etats-Unis faralen ɲɔgɔn kan ka t'u firi Iran ka fala ye kɛlɛ in k'a daminɛ kalo tile 12 ka taa sa tile 13 ma min ye kɛlɛ in ye a maritaba bɛ ka bonya Israel faaba n'o ye Tel Aviv ye tiɲɛni donna o kɔnɔna na min ye taji dilayɔrɔ dɔw ye Haïfakaw fɛ yen Américains ka sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ min bɛ Bahrainkaw fɛ yen pankuru dɔ fana Américains tɔgɔla fala ye o fana taara i bɔ k'i dafiri min ye détroit de Dormuz ale datugulen don hali bi pétrole barigo o taara i yɛrɛ sɔrɔ dolari 100 la fala ye min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sa nin waati in na kalanso min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ Irankaw fɛ yen n'o dasira kabini ko in siɲɛ fɔlɔ ni ekɔliden npogotigini 160 tora a la o gɛlɛya senfɛ sa u y'o ta ka kɛ taasibilayɔrɔ ye min ye nin waati in na sa Américains olu ka pankurun dɔ u yɛrɛ ka fɔ la o ko maa ma mugu cɛ a la nka Irankaw ko k'olu ka misili de y'a sɔrɔ fala ye maa 6 o kɔni tora ko in senfɛ pankurubolaw yɛrɛ sɛmɛ a ko in fana na Américains yɛrɛ y'o dangɛnɛmaya min ye Tel Aviv fana kɔnɔna ye n'o ye Israel faaba ye u y'a yira sa ko tiɲɛ na mugu a ye dadigi kɛ u ka jamana kɔnɔna na min ye irisiw ye olu ka bato belebelebaw olu kɔni bɛ bas kɔgɔji sanfɛla la nin waati in na Algérikaw fɛ yen u bɛ k'u nɔngɔmada sabula a na kɛ olu bɛ sɔn ka détroit d'Ormuz sira in sɔrɔ u ni bɛnkan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen n'a fɔra ma sa ko corps de gardien de la révolution fala ye u y'a yira k'olu de Américains ka pankuru kɔni k'olu de y'a dasi k'u y'a dasi ni antimisili ye antimisili min n'o bɛ olu bolo min ye Irankaw ka jamana cɛ siraɲɛnabɔ minisiri ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ bi fala ye n'o bɛ ka dadigi kɛ olu la o y'u ka yɔrɔ kɔrɔbaw ye yɔrɔ minnu bɛ yen depuis kiraw tile yɔrɔw fala ye ni diɲɛ bɛɛ la jɛra k'a yira sa UNESCO yɛrɛ fɛ ko diɲɛ ɲɛjɔ yɔrɔ don ko bi na ko mugu kɔni bɛ ka dangari kɛ olu la kosɛbɛ min ye gardien de la révolution ye fana o y'a yira fana k'a fɔ k'u ye mugujugu 2 fana fili min ye ka taa se Américains ka sigida min bɛ Bahrainkaw fɛ yen ko nin kun ye a siɲɛ 42 ye kabini wulikajɔ daminɛna olu y'o waleya in kɛ porte avion min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Abraham Lincoln na k'u y'o fana ɲini k'a fɔ k'u b'o fana bon fala ye lakana ko ta nasira fɛ sa halisa min ye Donald Trump ale jaabira koyi Irankaw ka maa min bɛ yen n'o bɛ u ka kunnafoni u ka lakana ko bɛɛ lajɛlen kunna ko Donald Trump kɔnna ka kuma bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye ko k'a yira k'a fɔ ko ale ye se sɔrɔ ka ban ko nka ko k'a yira la k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sanfɛ se k'o ti se ko terrain kan ko min bɛ ka kɛ bi kɛnɛ kan k'o de ye se min ye Israel premier ministre fala ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko Liban gouvernement k'a bɛ kangari da u ye Hezbollah n'o ka surun Irankaw la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka dan sigi olu ka wulikajɔw la cogo min marifa min b'u bolo k'u ka minɛ u la min ye Iran yɛrɛ ye a y'a yira sa k'a fɔ k'ale ka fanga binni kɔni ko o fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ bi Israelikaw fɛ fala ye k'a tɛna ɲɛ sɔrɔ sabula ko min ye fanga ŋwaradabaw ye k'u b'a fɛ ka marifa di olu de ma u ka muguci daminɛ dugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka na wuli ka balakacun kɛ k'olu fana y'o kibaruyaw sɔrɔ k'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ muguci caman kɔni kɛra Israelikaw yɛrɛ fɛ yen n'u ka marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ yira sa k'a fɔ ko min ye Israel fana ye fala ye ale fana ɲɛ tana ye Liban de ye Beirutukaw kɔni dabu ye sunatu ye bi nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Al-Quds ma Al-Quds ale ye yɔrɔ min ni o bɛ Palestinikaw fɛ yen fala ye min ye o don hukumu kɔnɔna na sa Terankaw fɛ yen min ye Mashhad ye Awazaz ka taa se Azarak ma ale ni Birishan n'olu bɛɛ lajɛlen dugu ye mun bɛ Iran kɔnɔna na dugudenw bɔra ka na Palestine ale senkɔrɔmadon n'olu baaraw kɛ kumaw kɔni taara ani lagosilikanw ka ɲɛsin Américains ma k'a yira k'a fɔ sa ko nin waati in kɔnɔna u bɛ o la waati min mugu kɔni bɛ ka ci a bɛ ka ci cogo min na yɔrɔw bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛnw bɛ ka kɛ nka o bɛɛ la dugudenw bɛ carré kɔnɔ u yɛrɛ ka président yɛrɛ bɔra bi ka taama sen na ka bɔlɔnjanw minɛ k'a yira k'a fɔ ko olu ka dugu ka jɔlen don Trump y'a yira bɔlɔlɔ siraw fana fɛ fala ye ko min ye ale kɔrɔtɔlen tɛ koyi ale hakili sigilen don ko Américains bɛna na coupe du monde min sigi sen ka zen k'a coupe du monde ɲɔgɔnna tɛna na bɔ ko wa ko maa kana jɔrɔ fiyewu k'a bɛ kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na ko wa k'a bɛ kɛ coupe du monde ye coupe du monde min n'o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na fala ye an bɛ maaw hakili lajigi dɔrɔn k'a fɔ ko san 1994 san Etats-Unis kelen ye coupe du monde a labɛn nka zen ta ani Mexique ani Canada olu faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka coupe du monde k'ale baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Israelikaw ka premier ministre fala ye ale bɔra ka kuma a ko min ye olu ka baara ye k'a bɛ ka nɔbɔ tiɲɛ don u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko nka ko ni Ala sɔnna a ma ko fanga sinamatɔ minnu bɛ Irankaw fɛ yen k'u bɛna dɛmɛ ta ka d'u ma jamana minnu fana bɛ yen ko n'olu bɛ kɔfila jɛgɛ la nin ko in na k'u ɲɛ b'u bɛɛ la
k'olu tɛna Iran ta ɲɔgɔnna kɛ ko nka ko fɛɛrɛ b'u bolo taji kɔni n'o tigɛ olu la min ye Israel premier ministre ye a ko nin bɛɛ la min yɛrɛ ka gɛlɛ olu ma kosɛbɛ fala ye yɔrɔba caman kɔni bɛ se kɛra u ma u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ nka fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa ka se ka bɔ o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ k'u bɔ o labɛnw na détroit d'Ormuz ko min ye Iran ye a y'o datugu pewu fala ye taji ale sɔngɔ ye la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa détroit d'Ormuz in gɛlɛya kɛlen don mun ye bi fala ye k'u kɛlen ka dugu jukɔrɔmugu an tɛna kɛ jikɔrɔmugu ye sa jikɔrɔmugu k'u y'o caman de don yɔrɔ ninnu na ye maa si m'a dɔn maa min y'a don Iran ko Etats-Unis don Etats-Unis ko Iran don u y'a yira sa ko min ye Etats-Unis ko komi ale bɛ ko ninnu ɲɛdɔn fala ye k'a k'a ka bateau bila ka taa ko abada dɛ k'ale ti taa dɛ k'ale ti taa ko maa ti taa nka Irisilakaw a yirala k'a fɔ ko olu fɛɛrɛ b'olu bolo fala ye olu bɛ se ka munumunu saalo kɛ yɔrɔ in na masurunaw la a yirala fana k'a fɔ ko Irisilakaw yɛrɛ fana ye balo ale ni dɛmɛ ni dɔgɔtɔrɔminɛnw camanba de n'o bɛ taa se tɔni 13 ma k'u y'o bila ka jigin Irankaw fɛ yen Japonkaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka pankuruw n'u ka bateau fala ye k'olu tɛ détroit d'Ormuz sira minɛ dɛ ko jikɔrɔmugu baden de bɛ yen ko ni Ala ye maa ci ka taa maa min fa k'i yɛrɛ fa ko sabula kɛlɛ min bɛ senna maa si t'a ɲɛdɔn maa min y'a don maa min m'a don k'o de kɛlen don ka yɔrɔ in gɛlɛya ko hali Iran bɛ k'a fɔ k'a ye yɔrɔ datugu k'o tɛ dɛ ko min ye jikɔrɔmugu de bɛ yen ko maa y'i farati a la i ka bateau ko o y'a bannen pewu bateau ninnu dun fala ye u bɛ taji de ta min ye gardien de corps la paix ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ni jamana caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi fala ye olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka ɲɛsin Israel ma ko jamana caman fana bɛ yen ale ni dɛmɛbaa jɛkulu caman bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ bamancɛ wale olu kɔkɔrɔ doniw la yɔrɔw la k'olu bɛɛ lajɛlen wulilen don ka far'u kan ko kuma tɛ kabini u ka gidi kɔni fatura wa k'o ye ko tɔ bɛ juguya gidi kura fala ale yɛrɛ kumana kunu nka a ma tasuma dabɔ dɛ ale ko ka détroit d'Ormuz datugu ko ka kɛlɛ to senna wuli ka jɔ ka to senna wa Américains k'u ka u damini jamana minnu bɛ yen k'Américains ka sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ la k'u k'a bɛɛ lajɛlen wuli ko n'o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ ka basigi sɔrɔ yaasa u ka dugu bɛ se ka lafiya cogo min na nin waati in na wa k'u kana to sen don nin ko in na min ye kɛlɛ in ye a kɔlɔlɔ fala a bɛ ka taa musakako sira fɛ Américains y'a yira sa k'a fɔ u ka banque min bɛ yen n'o y'u ka trésor ye k'u na musaka dɔ ɲini cogoya sugu dɔ la sa Irisilakaw u na taa taji sa olu fɛ min ye jamana wɛrɛw fana ye olu fana bɛ ka Irisilakaw ɲini yaasa cogoya min na u bɛ se ka taga min ye nin waati in na gazi fana sa i fɛ kuma tɛ nanzaralakaw min Américains yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni tiɲɛ yɛrɛ la musaka mun b'u bolo olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye wa k'u ma siga fiyewu Irisila k'a fɔ ko a ye dɛmɛ ta ni marifa minɛnw ye ko ka taa di ka Iran dɛmɛ k'a bɛ se ka kɛ a ye dɛmɛ wɛrɛw kɛ ko nka k'olu ni Irisilakaw kɔni bɛ se ka baara kɛ Irisi yɛrɛ ko in senfɛ fala ye kabini kɛlɛ in daminɛ fo sisan min ye dollar wari miliyari 2 a y'o de sɔrɔ tɔnɔ na a ka taji feere la ale ni Chine u kɔni b'a ko kan a b'olu bolo o la Américains ka maa min bɛ Nations Unies kɔnɔna fala ye o taa maaw kɛrɛfɛ u ko sa ko olu ni Irisilakaw k'u ma daluya jɔn sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ ko Irisi bɛ ka marifa ta ka min ye Iran dɛmɛ k'u tɛ se ka nkalon tigɛ ko ka da o la k'o t'olu taala ye min ye Benjamin Netanyahu ye ale yɛrɛ ye laseli kɛ a ko jɔrɔna min b'a la bi fala ye k'olu ka dugudenw yɛrɛ de murutilen n'u ma k'olu ni Iran tɛ kelen ye ko nka k'u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ ko ka don Iran ka duguma sira fɛ ko ka se ka wuli ka jɔ kɛ min ye Japonkaw ka premier ministre ka kuma an y'o lakali ka ban o kuma ale y'o ɲɛfɔ k'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tɛna marifa olu tɛna u sen don nin kɛlɛ in na min ye Faransikaw ye o fana bɛ ka degun sɔrɔ ko in na kosɛbɛ u ka sɔrɔdasi kelen o fatura Irakaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min ye gardien la paix bolofara minnu bɛ yen fanfɛlaw la fala ye olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Faransi ma Faransi bɛ ka degun caman sɔrɔ ko in ale kɔlɔlɔ caman bɛ ka gɛrɛ Faransi kan wuli ka jɔ fana bɛ ka kɛ sa Irak fana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen sa n'olu yɛrɛ bɛ nin ko ninnu na o caman bɛ bi na fala ye u bɛ ka dɛmɛ ta ka don min ye Iran ma ka sababuya kɛ waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na Iran gidi kura fala ye k'a bɔra ka kuma ko nka ko kumakan don k'a yɛrɛ jama ye dɛ ko maaw k'o fana to o la sa min ye Serbukaw ka président ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko OTAN k'ale ni olu kuma ɲɔgɔnyara yaasa olu sen ma don kɛlɛ in na cogo min u sen kana don a la min ye Indien ka premier ministre ye a ko ale ni Iran ɲɛmaaw kumana kɛlɛ min bɛ sen na k'u bɛ se ka dɔ ɲɛf'u ɲɛna cogo min na Pakistan premier ministre ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna taa Arabi Saouditekaw fɛ yen olu bɛ se ka kuma cogo min na Japon premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni tɛna maa sen don nin kɛlɛ in na
u tɛna kɛlɛ ban ko kuma fana fɔ jamana minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka baara kɛ ko u na o fɔ n'an seginna ka na AES jamana na fala ye min ye Burkina Faso kaw fɛ yen sa lakɔlɔsiliba